Ni lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen Mifa Production sanfɛ maa fɛn fɛn b'an suit an ka foli a b'a aw bɛɛ lajɛlen nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 4 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 10 Dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 14 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 20 na o b'a yira k'a fɔ doloba fila o nɔrɔ barikalen don o ye doloba fila jumɛn ye lifanti ale nɔrɔ barikalen don ale ni ka taa se fintɔn ma fintɔn ale nɔrɔ fana barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye b'a a yira k'a fɔ an bɛ buruju so sabanan buruju so laban kɔnɔna na n'o ye fonɛnɛ kalo sabanan ye a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di i bɛna ye ninnu bɛ kɛ mɔgɔsɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔsɛbɛ ye olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu man ɲi ka ɲɛsin aw ma dusukasiw b'a aw ka sira kan aw ka wulikajɔw dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna ko kɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛtaw olu fɛ kamasɔrɔ ni aw ye dekun sɔrɔ walima ni aw ye gɛlɛya min sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la o kana bali aw la yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛn cogo sɔrɔ a la jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa sumaya walew de bɛ se ka don a la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ aw jijalen don cogoya min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o jija bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bɛ sɔrɔ min ɲini na ka se ka dɔɔni ɲɛ sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kunnafoni siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana mɔgɔ wɛrɛw bɛna se ka na jigi da aw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila musaka bɔ la ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma jɛ ni musaka bɔ min ye o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko ko kɛ aw ka se ka jateminɛw k'aw ka ko la dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka fo aw ka se aw ka ko kɛcogoya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu de kundalen don aw kan ka taa se complot ma aw bɛ se ka jigin dingɛ kɔnɔ cogoya min na juguw bɛna se ka janfa walew k'olu caman labɛn aw kama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka jateminɛni caman kɛ mɔgɔ bɛ gɛrɛ aw la ale ni aw kɛrɛfɛmɔgɔw ale ni fo ka taa se ani mɔgɔ kura minnu bɛ don ɲɔgɔn na aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ n'o tɛ janfa walew olu kun ɲɛsinnen don aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye bɔta o de fana fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛn cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye jigiya siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka ko ni aw yɛrɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka ni aw nana fɔ k'aw bɛna ko karabalen kɛ sɔrɔ nɔfɛ aw bɛ se ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ lagosi min ni aw bi ka siran a ɲɛ k'a bɛ wagati tɛmɛnenw na aw bɛna se ka lagosi ninnu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ni aw yɛrɛ aw ka se ka aw muɲu wagati wɛrɛw nataw kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigiya walew k'olu lase aw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ siraw olu bɛna na sumaya ka ɲɛsin aw ma nka aw ka se ka aw jigi da kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka sɔrɔ ninnu kɛ
i n'a fɔ aw b'a ɲinina cogoya min na. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana nata mɔgɔ wɛrɛ la aw ka kun ni aw ka sɔrɔw ye, wa o de i bɛna ye donta fana o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin bɔta ma. O bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnsodenw samiya kalo 2nan denw. Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ fariganw olu le kun ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Farigan walew olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka kow sumaya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni dusu ale ni jija ye, nka i bɛna ye sumaya walew olu bɛna se ka don aw ka ko la. Nka mɔgɔ caman fana bɛna a jigi da aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiya walew olu siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma, nka mɔgɔw de bɛna u jigi da aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u ka wulikajɔw la. O b'a yira k'a fɔ aw fana bɛ ko ko kɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la. Jama lajɛ yɔrɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la yen nɔ. Kamasɔrɔ jama jɛla yɔrɔw la aw bɛ se ka degun ale ni kumasuluw sɔrɔ yen nɔ. O b'a yira k'a fɔ aw kuma cogo aw ka hakili to aw ka kuma daw la, kamasɔrɔ aw kuma cogo yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun k'o lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw kana kuma caya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw. Viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira aw ka doniw ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Doni caman o de bɛna na ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ fana aw bɛna wari minnu bɔ musaka bɔtaw aw ka hakili to olu kɛcogoya fana na. N'o tɛ i bɛna ye musaka minnu ni aw bɛna olu bɔ aw bɛna tila ka na nimisa aw ka musaka bɔcogoyaw fɛ. Kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la, sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo hali n'a sɔrɔla aw yɛrɛ ka laɲini tɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka kow kɛcogoya la fana, aw ka se ka jateminɛw kɛ aw ka wulikajɔw kɛcogoyaw la. Kɛnɛya siraw olu ma sinsin i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na dɔgɔkun kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, bana kɔrɔw olu bɛna se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw. Balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow de ka ca kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw bɛ fɛ k'a bɛɛ de kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw laban b'a bɛɛ tiɲɛ. Aw ka sira kelen ta ka se ka hakilina filanfilanw bila aw ka kow la, kamasɔrɔ ko ko bɛna na ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw olu caman de bɛna na ɲɛsin aw ma. Aw ka se ka jateminɛ kɛ ka sira kelen ta aw ka nafa aw bɛ t'o sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sabatilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka layidukan minnu bɛna na ta aw ye mɔgɔw fɛ, layidukan ninnu caman tɛna na bɔ a sira fɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka layidukanw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan, olu waleyali kan ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw. Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliya bɛ aw ka sira kan, dusukasiw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Aw mago bɛ waleya minnu na aw ka baaraw olu bɛna na kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Faratima yɔrɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la yen nɔ. Aw bɛ se ka degun k'olu sɔrɔ yen nɔ. Binganni walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ walima aw bolofɛnw yɛrɛ nɔfɛ. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye bɛnna ni mɔgɔ kofɔlen ma i ka se k'i taafan dɔn ka se k'a dɔn i kan ka taa yɔrɔ minnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu ma sinsin, jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu caman bɛna na cɛ ka bɔ aw kɔrɔ. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun k'o tɔ juguya aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw. Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la. Aw ye dɔgɔkun daminɛ cogoya mun na i bɛna ye dɔgɔkun bɛ taa laban aw bolo ten tɔ. Aw mago bɛ jigiya wale minnu na ale ni sɔrɔ minnu na
sɔrɔ siraw yɛlɛmabaliya bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma o b'a yira aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la fana ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ kalo bɛna na don aw fɛ yen nɔ ka bɛn ni tɛnɛndon ye marisi kalo tile 4 aw ka don nataw kɔnɔ aw bɛna nisɔndiya mun dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ye nka sɔrɔ siraw olu ma barika i n'a fɔ aw bɛ a laɲinina cogoya min na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw kɛlen ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ bakun na n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma yɛlɛdaw ale ni wasaw ani mɔgɔw ka bonya olu bɛna ta ka aw sɛgɛrɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ marisi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ka bɛn mardi don ma n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 5 ma i bɛna ye kalo bɛ to so kɔnɔ ye aw ka so kɔnɔ ye tuguni ka mercredi n'o o ye le 6 mars ye kalo bɛ o sɔrɔ yen nɔ kalo bɛ tila ka to aw ka so kɔnɔ yen nɔ fo jeudi le 7 mars kalo bɛna tile 3 ka aw ka so kɔnɔ o bɛ nisɔndiyaw ale ni wasaw olu fɔ ka ɲɛsin aw ma farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw olu fiɲɛ bɛna bɔ a b'a yira k'a fɔ aw kana saliya aw ka wulikajɔw n'a y'a banba aw ni dalen don fɛn minnu kan a bɛ se ka olu ɲɛ sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye i bɛna ye kalo o bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ jumadon n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 8 ma ale ni samedi ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 9 ma yɛlɛda bɛ aw ye nin wagati fila kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ wulikajɔ ani jija ni cɛsiriw olu bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o wulikajɔ in o de bɛna se ka aw ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye kamasɔrɔ marisi ale bɛna nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka so kɔnɔ courage caman bɛ aw la wa i bɛna ye Venus ale fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tuguni ni ale bɛ kuma ni kanu ye o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ aw ka se ka olu kɛ olu boloda aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ sira jɛlenw kan i bɛna ye k'a fɔ aw ka ɲinifɛnw aw bɛ se ka olu sɔrɔ kamasɔrɔ kado balilenw olu ani nafolomafɛnw aw bɛ se ka olu fana sɔrɔ ka bɔ aw limanajɔnw olu yɔrɔ la yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila marisi kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔtawalew olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye nisɔndiya kumaw olu caman na fɔ aw ye nka sɔrɔ dontaw olu ka donta o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ dimanche don ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 10 ma o b'a yira k'a fɔ kow bɛna se ka na sumaya aw fan fɛ dɔgɔkun daminɛ olu bɛna na giriya ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛna ye nka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye nka donta olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw kumakan dumanw ani layidukanw olu bɛna ta ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔ min ni aw mago b'a la olu siraw bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan mifa production sanfɛ n ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn marisi kalo tile 4 ka taa se karidon ma marisi kalo tile 10 o waati kibaruya de tun lasela aw ma a b'an ladɔnniya aw mɔgɔ minnu b'a fɛ ka aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan ani ka se k'aw ka buruju dɔn dolo sira kan an bɛ baara kɛ ni dolo kɔnɔna de ka se k'i ka don dumanw f'i ye dolo min b'i mara k'olu f'i ye i kan ka baara nasugu min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na hali ka taa se i ka fini dontaw ma i ka kulɛriw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye ni aw mɔgɔ minnu mago banna a bɛ se ka weleli kɛ 00223 73 35 28 89 00223 73 35
28 89 ne de bɛna sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka mali diya